ko sali internet karamogo ka kalandenw mankan don karamogo ko an ka kɛ cogo di bi karamogo ngi ko an ka mun de kɛ kalandenw n'a bɔra naani maakɔrɔ bɛnna a k'u fo n tɔgɔ ni ye karamɔgɔ baasi tɛ wa an bɔlen filɛ ka yɛlɛ 115 haya fɔlɔ sanfɛ dɛ min nana diɲɛ bɛɛ kama interneti an b'a sanfɛ e ko an ka maakɔrɔw fo an b'u fo an tɛ sɛgɛn u foli la an tɛ ɲinɛ u foli la an tɛ ne kɔrɔkɛ fo n ko an tɛ ne kɔrɔkɛ fo ni fɛn ye jiginta ye ale ye kelen jigin k'a d'an ma dɛ karamɔgɔ i komi i yɛrɛ fana ye kelen jigin k'a d'an ma dɔɔni kɔnɔ cogo min na karamɔgɔ awɔ i yɛrɛ ko an kana fɔ wulibali b'an bolo dɛ wulibali t'an bolo nka nin ye sɔsɔbali ye awɔ ale ye kelen jigin a ko n'i y'anw ye cɛsiri o cɛsiri la 30 tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ k'i kana da foyi kun ɲɛnamaya nin kɔnɔ ko ni dakurunya kelen tɛ ko an nalen bɛ kogo ni buru ni bari de ko n'an nalen t'a bari k'a cɛɲa ko k'a ka dɔn ko an nana bari de k'a kolo gɛlɛya ne kɔrɔkɛ ale damɛ nansaraw cɛra ka dɔnni ta k'a kalan nansaradenw na an t'a ɲɔgɔn fɛ o bɛ nkalon kɔrɔbɔ n'i b'a yɔrɔ ɲini ko bamanan b'a yɔrɔ dɔn karamɔgɔ an kɔrɔw ka ca dɛ an tɛ dama dama fo k'a fɔ ko tɔ k'u ka wasa don olu ka foli la ne kɔrɔkɛ bɛ yen karamɔgɔ banfo kɔnɛ bamanan bɛnkɛ kɔni san 60 kɔ nka hali bi kɛmɛtiden halala a bɛ k'a labɔ kɛlɛ kɔnɔ o ka denfilaw ni fugula ni jɛ sigilen minibari kɔfɛ k'u bɛ ka balo yiri bolo dɔ tigɛlen na k'olu bɛ tila k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna ko joko y'a dɔ ta k'a ka yiribolo dɛsɛ aw yɛrɛ y'a ka sanga sɔrɔ ni yiribolo faralen de ye n ka cɛ aw bɛ se ka n'a fɔ ko dɔ ta tɛ ɲɔgɔn ye a tɛ bɔ a ka sɛbɛn bɔ a ɲɛna karamɔgɔ banfo kɔnɛ san 60 kɔ bamanankɛ bɛ k'a labɔ kɛlɛ kɔnɔ k'an ko karamɔgɔ ma k'an ko k'a dan sogo ko dan tɛ so la ko dan tɛ ɲɛnamana karamɔgɔ bisi kuma dɛ olu wulitɔ don daraka dun na kalanden wala i tɛ kuma sidɔnbali fɔ dabila sidɔnbali fɔ tɛ dɛ ale bɛ Ameriki de fɛ karamɔgɔ ngɔyɛrɛ 6 de b'an n'olu cɛ olu wulitɔ de don sunana ni an bɛ karamɔgɔ bisi kuma wɛrɛ fo dafaja jamadi sila wa n'i ye an sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ marakakɛ bɛ kafa dɔ kan n'a tɛ ka dɔ sɛbɛn a bɛ ka dɔ kalan ayi karamɔgɔ ale y'a bolo don Kante Solomani bolo de u ko k'u bɛ min kɛ ka silamɛya bolokɔrɔ ta an k'o ka tɛmɛ ka bɔ an ɲɛ n ko ni maa min tɛ kunun dɔn i n'anw tɛ bɛn baro la anw mago bɛ kunun dɔnbaw de la n'i ye Kante Solomani kɛ ka silamɛya bolokɔrɔ ta o tuma n ko an bɛ yɛlɛ sa a ma bɔ sanfɛ ka cun n ko jɔn den don jɔn fana den y'o ye an ka da 3 ni 4 dɔrɔn i b'a sɔrɔ Sumanguru Kante ka bulon na Mande Mori ko k'u n'o min tɛ jɛ Mande Mori ko k'u t'o min lamɛn Mande Mori ko k'u y'o min kɛ faso jugu ye k'o mɔden de don o tuma n'a fɔra o ɲɛna ko taa ka segin bɛ kɛlɛ la k'a b'o kɔnɔna kan ko Roba Jariso mɔden b'an bɔ Sumanguru Kante ko Sumanguru mɔden b'an bɔ bi Kante Solomani ko a ye fɛn kɛ ko an m'an kali u ye hɔrɔnya ni danbe la k'a fɔ ko kira mana dugukolo kɔfɛ sami na waa tan n'a kɔfɛ min y'a kɛ sɛbɛnni kelen tɛ kira bolo o de kana k'i ma baasi ye sɛbɛnni kelen de tɛ kira bolo dugukolo in sanfɛ Kante Solomani ko an ko kɛlɛ cɛfarin ma k'an ka taa ko a y'i jɔ yɔrɔ min na k'o tun y'a jɔdenw ye Mande a b'a dɔn foyi ɲɛfɛ fo fana ɲɛfɛ nka n'a tun b'i jɔ ye Mande ye o don a tun bɛ kɛ bi komi a wulilen b'a denw n'a balimaw kama cogo min na ale cɛkɔrɔba kɛko tun dɔn a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka sɔrɔ ka sira yira denw na karamɔgɔ an ka taa dɛ karamɔgɔ an kɔrɔkɛ wɛrɛ bɛ yen karamɔgɔ Adama dɔn ale ye bamankɛ kɛlɛ cɛfarin don dɛ n ko kɛlɛ cɛfarin don dɛ ale fana ye kelen bɔ k'a d'an ma o n k'o de kɛ a ko an bolo an ko n ko tiɲɛ bɛɛ ma sɛbɛn n ko sɛbɛnnen bɛɛ tɛ tiɲɛ ye kunun yɛrɛ tiɲɛ bɛɛ ma se ka kɛ bi ta o ye o janko kunun nkalon ale de y'a bɔ k'a d'an ma ka tila k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ja an b'a fɔ nangaraba kuma jugu tɛ bamanankan duman yɛrɛ don a kan ka fɔ kɛlɛ cɛfarinw de ye ale ko kɛlɛ cɛfarinw ma kolokotow ma
nga ko nangaraba nunu ma wuyangile nunu minu de tema ka kololo kelela o de ka fo mande mori o ko famu bani ni bani yonje ayolu nyena bo ani yonje an ba tiɲɛ de dɔn k'a fɔ an denw n'an dɔgɔninw ye karamɔgɔ anw b'a dɔn ko an kɔrɔw n'an karamɔgɔw b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan nka anw b'a degedentani min dɔn anw b'o fɔ an denw n'an dɔgɔninw ye karamɔgɔ e dimi k'o la o kɛ kun ye kɛ dusu kasi o tuma e ka na bɔnna wa i b'a sɔrɔ e ka na bɔnna kɛ i b'a fɔ ko Yaya Sangare o min ko k'olu ka ala ye k'a y'olu kɔrɔta Mali la dɛ n ko k'i kɔrɔta cogo di ko ale yɛlɛ mobili kan ale bɛ taa minɛ kɔrɔwarikaw la ko ka n'i balo la an ka cɛ ko ale ka wulu baloko ka ɲi ne bamanan baloko ye ko karamɔgɔ Yaya Sangare wala ko Serifu la ye n ko ayiwa Mali Serifu ko nin fila bɛɛ y'a daminɛ tan de dɛ Yaya Sangare Serifu la ye Yaya Sangare denw Sangareya bɛ tigɛ ka bɔ olu la olu bɛ kɛ Serifu ye Yaya Sangare o Sangaburuna o foli bilala o dɔnsen yɛrɛ tununa ɲɛnamaya kɔnɔ i t'o bila i ka wuli ka dɔwɛrɛ kɛ i t'o bila i ka wuli ka dɔwɛrɛ kɛ 114 a ka dajali minnu fɔra a ye n'a tun bɛ k'u ɲini dɔɔnin kɔnɔ dɛ u fila ɲɛnamaya in kɔnɔ 115 in dɛ ale de bɛ kunun kobaw ta k'u saba don ma k'u kɛ maa dɔ bi ko ye tɛmɛ n'a ye karamɔgɔ ko nin Inde Espagne kɔni n'an ko a ka kɔlɔlɔ kɛlɛ aw yɛrɛ t'a dɔn pɛrɛ ko kɔlɔlɔ kɛlɛ don nka a yɛrɛ t'a dɔn kɔlɔlɔ kɛlɛ don kab'a daminɛ n'a fɔ bi n ko a yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na ko mun n'a ye ɲɔgɔn ye min kɛ an kɔrɔkɛ wulu fatɔ Tarawele ale ka kɛgun ni tɔw ye n ka cɛ ale y'a ɲagami constitution ko nale ka boli k'a taara Makan da tun tɛ sen na dɛ karamɔgɔ tun taara dogo de karamɔgɔ dogo tɛ dange karamɔgɔ t'a ɲini almoriw kɔnɔ bilen o banna n ko karamɔgɔ tɛ don a nɔfɛ li kɔnɔ li jukɔrɔ bilen o banna hôtel kɔnɔ wa ayi hali n'i ye numéro bɔ 501 na k'a yɛlɛma k'a kɛ 509 ye karamɔgɔ tɛ taa ɲini a taa yɔrɔ banna o a bɛ bɔ de k'a jɔ faden kɛnɛ kan n ko a bɛ bɔ de k'a jɔ frère cɛnin kɛnɛ kan an bɛ cɛkan de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n'a jara min na Manden jeli hɔrɔn b'o ma balima sɔrɔ ka taa Bunu Maliki si ko tɛ dɛ an ko halalaw Manden yan u b'o ma balima a bolo ko an bɛ tulonkɛ de la n ko a bolo ko an bɛ tulonkɛ de la karamɔgɔ dati do foyi la kalandenw bɛ nin bɔ k'a fɔ an karamɔgɔ an kɔrɔkɛ min y'o ye o ko n'a ye jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔ ko wa k'a ka nangarabaya de fana fara a boloda la an bɔra k'o fɔ o tuma f'an ko kɛlɛ nangarabaw ma k'u ni ko karamɔgɔ an tɛ se ka bɔ yan nɔ n'an ma an kɔrɔkɛ fo dɛ kɛlɛ ɲɛminɛba n ko kɛlɛ ɲɛminɛba ɲɛni masa Kulibali wa bi b'a sɔrɔ o bɛ ka k'a fɔ bi b'a sɔrɔ o bɛ ka a fa ye sen de digidigi koyi ayiwa ko a mɔdenw kana bɔ ka fɛn fɔ dɛ fa sen digidigi ka d'ale ye kojugu k'an ko bamankɛ ma k'a Kulibali maa de bɛ se ka tɛmɛ n'i ma kɛlɛ cɛfarin fo Marcel Kolokoto i komi ne karamɔgɔ kɔni Bala Ngofɔni jira bi k'a sɔrɔ bamankɛ Bala kɔsɛbɛ k'a kun t'a ta yɔrɔ kan ka kan ka ciw se ba ye ka kɔsigi k'an ma hakili ka se de ye an kɔrɔkɛ kɛlɛ général Kolokoto kɛlɛ Marsali karamɔgɔ Isu Toloba kɔrɛ goletigi karamɔgɔ i ko ka kufa de yɔrɔ f'i ɲɛna ni min ye cɛ ye wa ngi ko ka kufa de dogo yɔrɔ f'i ɲɛna Mali la ko ni min ye cɛ ye wa kana téléphone ci ministre si ma olu t'a dɔn u kana nkalon foyi tigɛ u t'a dɔn i dɔgɔninw n'i ka kalandenw mankan don bin kɔnɔ n'i dɔgɔninw n'i denw mankan don bin kɔnɔ karamɔgɔ bɛɛ de ka boli i ka biribiri an fana se ye nin de ye nka n'i ko k'i mago bɛ Amadu Kufa de la karamɔgɔ kana Mali ministre kelen wele olu t'a dogo yɔrɔ dɔn kana olu wele dɛ n ko i kana ministre wele wa ba yɔrɔ denw ba yɔrɔ dɔgɔninw a mɔdenw
ngo nyani masa dew nyani masa dogonu nyani masa modew dumi fa ko le dew na modew encore ke dumbiya kango bamange ma ko dumbiya ale ko bamanya de bamanya de nga yoro ga jakara mo ye kele le sa ko do chama yo ke siya de ko bi ko mi bisu asu fle ko ma fora ba mo siya te siya bamanya te siya ko te tiba yelo sa ko se ko so ama ve na ko bamma na o bana kumna ko no nyini ko dongo mi nana fiye ko sai na ko dambaga wa e ma se ka bai dambaga o be se ka do yera gila to de ibe mi nga fiye ka ibe mi nga dugu golo ka mi don ka soro e mana ya no sa miliyari chama i bolen ko ya mi ngebi la sa miliyari chama o ke bla franke ni kono vembi go mi mana bele fili yani ka se du ma le ka ka ni kramo kebna fenge ya no ngache ko kenye ko no i bora ro mi ma kenye ibina ta yorom ne idin dambe la kita kenya ebo kenya obi do era bamange kelele safu abi ko mo ngara mo ya yele safu kara mo ngona yan koron nufu andi se katime na mo ngara mo fu de anga sene bali ni balu kara mo ndo dama to ko fi na ngata mo damne ne rekramo anendela sedigi kinya tigi zeta karamo ko ma kele kono de ko mande bini jembe siro ko na kaka na ya dankene ma ya na ko mani karamo ko ni no jigina batinu kono karamo ko bi batinu do ndado no ya au ka kumana ko e kadaka e ko ne duani o no make au nga kumana ko ni au nga kumana na tun fara ko batinu he karamo o ba bunde de go ba bunde de o ba tende iba soro temese ba bo kolondal o nyo so yoro la ngi ba soro temese ba be mugu temebe nye kuma ba be gura abet mi ke kama wani na dukono ka muso saba soro jita la kolondala doni gela ma kana ni fiesa ire kana tani nyini yoro reta bamana doni do ka be mumo o ma fo ku yeni soro ka bo yorosi jatemine ni kolosu de do ma koro bulo ni konyo kura dona edu mbombe duwere la kana fara ku ka duka ini ladamu borewa ini bonya borewa okuma ni jita wati sira ikoro muso sababi wuli ka ta jita umye flabi ta jita chorba mono lu jita sira la do chorba fana be wele ki kata aka solidara fa ebi ta doro olu be kolondala ebi jurufle jigi nulu ko bi jurufle jigi wa to ya to mbafa obujo chorba de jole bi jote ka foko ni mbora mingo ni ba soro ka jugu ne ka mara ni mara ya sawa karawo baati nu kono na do ko jande karawo no kunu mi yefo on dige do ve karawo ngi ko rolante de karawo mi ga fede ni ya soro bi do kala mana ne karawo o nu bo nyefo on dige do ni ubata ka jense utitani yoro jango nguti tani yoroja kadaka na temena yena chama mitunu no fe kelela ubidani yedro samba duru samba woro samba woro karamo ni yake filmi ka jinye genzebi ekisi ka loje bani kavoko ubida avoko Ibrahim matama na murunu nana manna na dinange dedo nimbela jele toy kano shinye ni eka yanyi ni ko famo ka boy fo Israel u fle yorom na fore na ko samba wolon fla bi ko fe ko jemman ki se kele yere to dugu koloni ga yoro bi ga kama na de kange ga kama na simere on ya kayde ngo babylonia o ya kayde awo babla bele ki se jahannama tara bele ta babla mina
o babla ma o balola ye en karamɔgɔ bimakege angode o y'a tɔ ni genge ngo y'a tɔ ni genge u nanu kɛ ɲɔgɔn ka yemeni min ye ji tigɛ kana yan nɔ o y'a sɔrɔ faama bulo cira olu y'a dɔn n'an ye ji tigɛ ji kɔfɛ an ka fangala yɛrɛ de bɛ yen nɔ ka d'a kan digikɛr'u la sanfɛ sa k'u bɛ boli ka fangala magɛ u nana kibaruya mɛn ko fangala yɛrɛ cira k'o fana bɛ jɛmanw de bolo minnu jiginna sa olu de nana u yɛrɛ sɔrɔ fɛnw fɛ yan nɔ olu bɔnna de anw ye yan nɔ bɛɛ ma se yan wa bɛɛ yɛrɛ fana ma se ye koyi karamɔgɔ a bɔyɔrɔ ka jan kojugu wa a bɔyɔrɔ ka jan batini kɔnɔna dɔn karamɔgɔ ko batini mana taa kɔfɛ ko f'a ka taa ɲɛfɛ de dɛ n'i y'a ɲɛfɛla lajɛ bi an karamɔgɔ bi yan nɔ ko n'a b'a corriger a mana 0 di a kɔni k'a k'a lajɛ ka hali 1 fara a kan dɛ karamɔgɔ o ma tɛ dunya kɔni k'an ko bamankɛ ma k'an n'an ɲɛ k'an ko ka dansogo karamɔgɔ n'i y'a sama ka taa ɲɛfɛ e k'u jɔlen lajɛ bi ta classement kɔnɔna lajɛ ba nin ngi ɲɛ bɛ classement kɔnɔna na les 5 premiers ngo les 5 premiers bɛɛ bɛ ɲɔgɔn faga de la i ka se ka fara o jamakulu in de kan ou bien u ka jama in caya ni nansaraw bɛ fɛ ka juru in magaya u bɛ jama in de caya k'a bɔ 5 personnes na ka Mali ta kɛ hali maa 50 ye sinon k'u bɛna ɲɔgɔn fa o ara in de nɔfɛ 5 premiers Buye Haidara premier Cheikh Ousmane Madane Haidara deuxième Mamoudou Digo troisième Babidon Koulibaly Modé Oumar Mouroutidi quatrième Souala Kauka Yere Wolode Souala Baya Haidara cinquième et Kramo ni classement fa mo jogori Kramo ka ndo batinu kono ta ka jense ngo ya fa mo jogori sono dege de mba ye ka dan yorom na ngo fleni Kramo ko kele me classement no fe ba tara kele tede wade ni ya loje batinu kono ibi sigi ga mingi sebe o tenu nu sebe ko ide ndini ga ndi jamvani ya loje batinu kono minya on sebe o tenu nu sebe Kramo abo batinu kene ga ndale ga loje bani e ku sebe ko loje sebe ima jurugele yale ngima kuma ci yale ngima ala neni toyza neni roj membe alala ni chite kele ku ngoni chita kuye kele mbe classement de no fe ko ngono ba aloje batini kono ba nge ga aloje batini kono ya aloje anga to karamo mi rauna nene yo ye ne o fo chugomna karamo ne yo haya wala bini romi ne yo tafsiri ni romi kambojo yoromna wa karamo kleb fe wata boye dete ni mami ngone te karamo ka batini do ne ba ngona kongo karamo ma kane ko manden sumuso kono do de ni so kono de falgalo le ko bede ba mbolo kele kono ngata ai karamo isu itoroba amitla kana kana iga numero wele ta nyine ka dima sisa kana tigele ambolo malingo ala me bani batino ko karamo ngoni ki ba loje batino kono ka fani e ba loje batino kono ko amane defo ko adumbiya bibale soro karamo ko du susmange ngo bibale soro anga makoro blo kono ta kama lena kan so diana ka bunya bi ba soro ma koro kore ale de to ga do shi an koro kore kan o to an koro do bi soro ale tawra de bilo de bi soro ale tawra kama ko do no lu tura blo kono olu de mi tane hafidul qur'ane o ngo qur'ane dunge de man ma bi blo kono be barala ko chawra wa don no male no ya ngora ke do ko no male o sinaka wulite karamo kele safe do go kele safe ago kamaleri ago na rendinge onani sigi ago ndi akibe fendo ngo sebe ko jime ko qur'ane ago mbado akala jogo wolo lana mi morala mi farala ka ko nya be nyini ka farala ago mbado ko jugo ago ni tembaji ago karamo ko ne te chamando ngana jigina batinu kono ko ga ko nin kele be damne de ki ba batini do ko karamo ke o ga be do ni do
ako ko sino ko na mata yoro ja ko kabi ya ko kele de ko ko ate so aji ko ka be muma aye maw genge ka maw sila sat dugule ta ka maw segere u tomnu na to yemeni aw olu ma gere soda la ta olu ma kiye don ayu genge ni mi ko damaga do dugule mbaw bolo aw doron de bo yoro do o baw doron de yoro do ko ye aw blakna ko do fo mawi e jagu yo na bunya kama ka hakili ma o mo soro ka ma ko bolo go mo soro ka ma ko bolo ayi olugo na kuma na ka bede fili koron ni ma min do ra fi bi mo do wala na kuma na bede fili koron wa femba tiginda do fengele tigi chama mani mama ngakelo no fe okote sa ay kram go batinu gono be ga do ko okote sa kele kuntu kram wa ma do ko bo yoro ndo ngati bongo mune kram go nedde munyum amidu sabali kumare ngo munyu amidu sabali kumare kram woni bale yini wa ibita fo doni dugu ngoni bi gale yini ibita le no fe fo doni dugu ale tayro ko jande itato ina on kala ndo njeba kana bolulu no fe fo lu tayro ko janko jugo mi joyini bamana de ngewa no tingulu bale mode kameti den wona tigido ngo kameti den wona tigido ay bamana te so cheka fa mo ko fa ka so yefu ka ay iba kede ngiba kede ame doke du ngo ame doke dugu kama ngata kama yani anga ankara mogona anga kulugoto ka nimro yini ka di amago be Amadou Kufa soro dugula a soro yoro la ashi hotel la ka numéro personnel la ko be soro mogo min bolo Mali kono amnu mogo yoro fayina ko kana sigara na ye kide on bla no ma di ku ka fo ku bana le ko so ba bugulo ay kramo nan zeray ami joyini karamogo buy haydarawa karamogo mba fogo numéro to bolo karamogo sherifu madani usmani karamogo sherifu usmani madani haydarawa ba madani deni basande o we jiju goro te numéro yorodo te numéro yinira la Ablaye Goita do o ba ka visa nyini na tuwabu ambassadeur ni ngonje o ya ko nyi don o ba da do ma kama na kana wa itene buronge to yamata Traoré bado o ka ke guni to ye ngache ngo ya nya kamiga boli kata magane na tun feregera le ko fedro refugee malien ma ale fono ka ke guni to no do ni ba kugo ko dona ankoro ke abulo janyo mboro ko kuma ina de anyo mekene ma awo kramo ko anya mekene ma de ku ye nyogo ye minke ko ni nyogo ye ko ni kira nye rere ka na manya ko kangoro sigi kumana ala bade nene na ambe jele mbe mi na ni kele to no fe kele de do ni nyekoro sigi ko kumana ko sigi de tunganga kuma o ko muna ankoro ke ka kuma ka ma anzoro kemenita ndurna haya folota kwango kwa ko dabirila de kwango rogema
kona ye gindo dilani wahabiyo ye kona sona wahabiyo ga gindo ma ko ma kala ku ba ka deuna mali kono ma ke na ke kona yeta ka sigi ke aka wole ko ka sigara ku ba kala angoro ge awnya fiye ki lasomi ki kore ki yugu ki bo muso ka likoro ki bo muso ka dilankoro ki bo kenema ka fo ko ankoro de ye ankoro ansira yoro mna akan dogo ka nyefo koro ye ankoro muso nun toisa do sorola ankoro yere irani toy nuno bolo korota en toy mobilité woso e fasora ni faso masuma ngo dute woso e fasora ni faso masuma ngam milliard ka chapta beta e ngone koroke o te pa tagaye kelela ni faso masuma o kuma ete somali yoro donwa chewu ko do ka etaji le no o ka etaji ferele ka cha au na ka sabara na buluta na ka adda alla fini be ferele mali ko ay wula ka nyini ka akana to anyara mi de mali kele te kilomètre ni ba to kele do ngate kele do nebe jamana min kono olu ye sam bisaba ni wolon flanke obutan ni ko ya ka obi kele do de ni ye kele ka samé ngoni ye kele ka samé ko mi ngwabe ko mi ni bi she sulula ni ye show ye bolila fe adoku tiga bolila ay kinga ni yen ci bolila ba ko ro ko fi c'est yana ko la ba fadale ke to ta musala ka fi o de ka baye ko angara mo o kama ako ko yera ira baliya ko sirante kuyi o de ka ba malide sirante kete kene ga mi bale ni ke ale te ga sira ayi ko ale te sira na de mi ale nyini nanga ke de tawra pew ko ale ba do ko mi bale ni ke ga ko ni doma sila ko dobi sila aw ni doma foko ne de yi donta dobna foko ne de yi bota munya keta karamogo shi kana yara de abura jo nga sojo ndendo dugu me ma do nga ke be ka me le kwa bi mungera ugo jo ntaba kono ako mata tengo ko arabu tadwa uko ya dasa wo ko tuwabu tadwa uko ya dasa wo ko be mi dot ngo ka be soro frazi de awo arna sangare ko te arna sangare me aidara burange koro ay no ma boble furu ma bo be ma do fo be ba kala ma furu ma bo ya harna fono miki fane haidara gamay pangu re ba haidara arna na haidara temi salama ko haidara ni so harna haidara go arna e bora fa mina ngake on ma do ngake ko e kile bo fa de jadi di ko mina wuli o me mina de blaga muruta ngira kama anga jatna so ma ne de di to hima ko arna e blonda ke baw arna te mena na yere ko solo grima to na do o ya idara bolo korota bolo kasi rebe ba na sa peu afata dare mi jaja o tatinte wore ko to ko yini tinte mobile soro tinte étage no fela tinte o ko de muso ko en hono mo ko ngani ke awo muso ba ko gale aye kulona de ko de muso ko ne tuma ngani ala ayo kona mabbe ko ngo solo ma ko yako ka kana afoka bi blonda tu ko bode ko yako awo ko kana fima ko isama ko kotla kana fima ki zoza to haidara ko na sa de muso kele nyene te ko be nyene awo ko ngama jara haidara ka yako Keramo Sidibe wasolo ngo ka ulu fato no ko dozi de matemenendo ko jimu ne ko ma ngono be min kan aka ne me ko ngosiro eti ba do kelam la bla se ra wati go ba tro fauli la pe o e ba do de aka no jate go ni ma ngo ki bisila me anye yinu la ne ko tate roja go bu ya idara mo muso de boru ka dubura bu ya idara ka ton aye mali ban mugadamu ba buru mali kote nani bela jelena ka mali ban fo ka ta jamana woro ka mugadamu be
ma yi ka maliyɛn yɛrɛ bɛ sɔrɔ n'a mɔmuso min tɔgɔ ye a y'a ka tɔgɔ sɔrɔ n'a mɔmuso min tɔgɔ ye a ye président bi n'a mɔmuso min tɔgɔ ye a ka mugadamu kelen tun tɛ Wasolo anw an bɛ Sidibe ɲininka o de la n k'a ka wuli ka taa Buye ɲininka ko Buye y'o kɛ mun de kama ou bien Wasolonkaw tɛ silamɛ de y'a bolo wa ou bien a ɲugulen don Wasolonkaw ka silamɛya la i ko maa mɔkɛ ɲuguna a mɔmuso ka cogo la k'a ka jɔn de don e cɛ Sidibe i sera arabukan na i ma se arabukan na a kuranɛ kolo jɛlen nin ye hadisa tɛ nin ye nin ye Mali kɔnɔ an kɔrɔ yan de i fa o fa Buye fa Sɛkinɛ fa aw de ye muso d'a ma nk'aw de ye muso d'a ma k'a to Barawele aw n'a y'a a n'o muso in de ye ɲɔgɔn nka ko a ma k'a ka jɔn de don Sidibe e ni bɔkolo cɛ ni maliden wɛrɛ taara muso furu Wasolo Gwana ni Gwanyaga Kusa ni Ba Sidibe Jalo filaw bolo ka taa i sigi n'o ye Mali yɔrɔ wɛrɛ k'a b'o wele bi k'a ka jɔn ka kɛ Sidibe denmuso ye ko silamɛya dɔ de y'o fɔ i ni bɔkolo cɛ i bɛ sɔn a ma wa an bɛ ɲininka i bɛ sɔn wa an b'a dɔn i b'a fɔ i tɛ sɔn Sidibe ninnu tɛ yɔrɔ jan sa nin tɛ Badara Ali ka so ye nin tɛ Usumana ka so ye nin ye aw ni Buye mɔmuso dɔrɔn de ka so ye an kɔrɔ yan aw ni Buye mɔmuso dɔrɔn hadisa tɛ dɛ kɛnɛ ka yan e mun fɔra yani k'i pan ka t'i jɔ arabu fɛ o n ka arabu k'a tilennen don ne de bɛ arabu ala kan mɛn an m'a f'i ɲɛna ko arabu i arabu ala mɛn ala kan mɛn tulo gerennen don anw m'o f'i ye dɛ nka anw ko i k'i tulo de fɔlɔ yɛlɛ an bɛ ka min f'i ye i ka bɔ k'a fɔ ko i bɛ kelen de sɔsɔ ka bani n'e n'i ka molobaliya tɛ e kan ka fɛn o fɛn ɲɛɲini Mali la bi e kan ka taa Buye de fɛ tiɲɛ yɛrɛ la Buye an ye ɲɛɲinini dɔ kɛ Buye o bonyana hakili ma dɛ Buye jɛ yɛrɛ filɛ jɔda min na hali an b'an ka kalabanciya ni kalaban dɔgɔjɔ la an si fariyalen tɛ k'i tɔgɔ fɔ Mali in kɔnɔ fɔlɔ tiɲɛ na an b'a dɔn k'i ye dankɔrɔba ye jɛ yɛrɛ k'o dankɔrɔbaya e yɛlɛnna Wasolonkaw de kɔra ka t'o dankɔrɔbaya yiri mɔlen tigɛ k'o dun e b'o de ka Mali kɔnɔ hali bi e Buye wala Buye Wasolonka cɛ 4 min donna coup d'état kɔnɔ k'i ka équipe dafa mɔgɔ 14 na Buye Wasolonka cɛ 4 u sara cogo di u kelen sara cogo di Mali kɔnɔ n'i sera ye ne b'a f'i ye n ko ne bɛ Sekɔrɔ sa cogo dɔn Sekɔrɔ Bagayogo min y'i bolo da Baba Moro kan k'a fɔ monsieur le président i ka fanga banna o Senangolo sara Tarawele Sɛrili Samba Sisɔkɔ don nkalon dara o ka mobili la Kisiman Tunkara don ayiwa an t'o da yɔrɔ dɔn fɔlɔ dɛ yɔrɔ dɔ kɔni yira Baba Moribo don n ko kɔngɔ y'o fa kaso la u bolo a tun bɛ scénario kɔnɔ de k'a bɛ minɛ yɔrɔ k'a kana faga dɛ parce que n'u y'a faga u m'a dɔn k'u ye ko minnu dilan n'o bɛnnen bɛ sen ma n'o bɛnnen tɛ sen ma jamanaden kana muruti k'a ko tiɲɛ ɲini ka taa di olu yɛrɛ kan dunan mana kɛ cogo o cogo dunan de y'i ye sa awɔ i mana farinya kɛnɛ kan cogo o cogo i bɛ siran kɛnɛ dugulendenw ɲɛ aw m'a ye bi wa nka ma ne fa bolo ye nkɔni bara kun na wa an ma donsow jɔlen y'an bolo wa a kɛra n'i tɛ batini kɔnɔna dɔn kana boli ka se ye dɛ sinon o bɛ sɔn ka girin ye hakili ma kosɛbɛ karamɔgɔ batini mɔgɔ ninnu bɛ nin yɔrɔ ni ninnu dɔn koyi ninnu ye kɛnɛkanda de y'an kɔrɔ yan n ko ninnu ye kɛnɛkanda de y'an kɔrɔ yan ni kɛlɛ bɛ wariko de la cɛ tuura min b'a ni wari cɛ o fɔ i ka buru fiyɛ o la Mali la i tɛ malo ayi n taara miliyari 7 kunbɛn Faransi ka tɛmɛ n'a ye ka taa ko ka jɛ i bɛna Bamakɔ don min na Baba Sise ka misiri la o y'a sɔrɔ miliyariw caman b'a kun n'i t'o dɔn wuli i ka t'o tiɲɛ de ta i k'i ka manamana ko dabila nana ka taa so ko karamɔgɔ Sidibe ma ko y'ale ɲiyɔrɔ fitinin a ko la koyi ko sinon k'a fɔ ko e ka papali in bɛ dugu wuli k'a jɔ a sen kan wa i tɛ tigɛ i yɛrɛ la fo i ka bɔ Bamakɔ dɔrɔn ka denmisɛnninw ka wari ci la ko jaa bɔ kɛnɛma bani a kule kɛ ka da i ka minibaro sanfɛ hali ni nin ɲɛkumu cogo yer'i la sugu fɛ sira la n ko ni musow ma nasa muru kɛ k'i gɛn ka dɛgɛ n'a fɔ a ma ko to i kana bɔ ka sɛbɛn d'a bɔ dɛ an ka taa anw den wa Banjugu Tarawele wa o kɔni kɛra Tarawele la saraka yɛrɛ de ye quoi cɛ tura ka magan si dɔ de fana filɛ nin ye da n ko tura ka magan si dɔ de filɛ nin ye
unuga wahabiya be jamu gani ko grinyano waglima mu chega bo gorode kadaga Nigeria chega bo akoro hal sili o frege de fle Nigeria on dalane komi kemeni tanduru na nale mo bi ga nyo kunu gelengele saw sino Nigeria chega bo akoro ngaje de yoro jen abo mande ndoro kana ka bo mande angoro ya kana olu chega bo akoro inyaba jabilo bulo gore ala ale koron fe mo gono akama karamo kena na kele ele sanfe gale ga do kon karamo ya yele sanfe ka temale ka roja ale rena ni kale arabu ga kale ni na sanga ke fo ka tijo arabu ala ele kresa ngoni site badi abi bani kale ni bela be bokka so ka ne ma ay ni fa ga blo ko ede adiw na mo do nyaba ngabe na onde so ya ande karamo wele kama ngande karamo wele karamo aye tiɲɛ fɔ nka tiɲɛ wɛrɛ b'a kɔfɛ a ye tiɲɛ jumɛn fɔ a ko olu caman yɛrɛ bɛ kɔrɔn fɛ k'u y'u ka denmisɛnniya kɛ n'u ma arabu kitabu kalan karamɔgɔ k'a fɔ n'u ma kitabu kalan o t'a dɔn yɛrɛ fɛn min ye boli ye o ko kuma dɔ la tiɲɛ dɔw bɛ sɔrɔ la nka k'an b'a fɔ ko o fana ye fereke belebele ye dɛ awɔ ko kuma n'ale arabu kuranɛ kalan k'ale ma uzani ala tini mana tɔgɔ ye wa o mana olu f'i ɲɛna cogo cogo kɔni k'i k'a dɔn k'olu tun ye boliw dɔw de y'u bolo ye quoi awɔ k'o tun ye boliw de ye min bɛ ka ɲɛ f'i ɲɛna olu lahalaya ka ye tuma dɔ la u bɛ ɲɛ cogo wɛrɛ la kana fɔ k'i bɛna maa si fereke n'o ye o tɛ maa si da i la Bamakɔ bilen k'i kɛ silamɛ n'i bɛ baara min ɲɛdɔn i sɛbɛ d'o ma dɛ n'i bɛ baara min ɲɛdɔn i ka wuli k'i sɛbɛ d'o ma i ye tiɲɛ fɔ nka tiɲɛ wɛrɛ b'a kɔfɛ an karamɔgɔ ko an ma batini kɔnɔ dakurunya kelen an y'a ta hali bi an bɛ k'a sɛbɛ ka taa an bɛ k'a ɲɛɲini ka taa an bɔ o bɔ n'a ye an bɛ taa an jɔ a tiɲɛ kɛnɛ de kan karamɔgɔ an ma maa de sɔrɔ karamɔgɔw cɛla min bɛ se ka min de sɔsɔ karamɔgɔ i ɲɛ bɛ bi la kunu ne kunna sini fo don k'o sa kɛ i yɛrɛ ɲɛ bɛ k'o cogoya kɔnɔ a ferekelen ba tɛ Mali la n ko a ɲagaminen ba tɛ o tɛ k'u sago kɛ yan n k'o tɛ k'u sago kɛ yan karabati ye civilisation ye dulokiba y'an ka maakɔrɔw ka fini ye laada finiw ye laadamaw ta ye karamɔgɔ kow ɲaaminen don n ko a sɛbɛ ɲaaminen don dɛ n ko ɲaami de kama an ka kina bɔra kolokoto karamɔgɔ Yusufu Toloba ko a mago bɛ Amadu Kufa ka nimero de la an b'o nimero ɲini de la tan ko ye karamɔgɔ a k'an ka sɔrɔ maa min bolo an bɛ k'o tigi de ɲini jaabi don wa cɛkɔrɔbaw ka filimu turunena Wabiya Karate k'a fɔ Wabiya Karate ale b'o ɲɛdɔn dɛ karamɔgɔ n'i pani dulokiba y'o la sani dugu cɛ i bɛ dulokiba cɛ i b'a sɔrɔ foyi t'a jukɔrɔ Wabiya b'o ɲɛdɔn kojugu ale y'o de kalan a y'a to yen a ye dɔgɔnin to ye dɛ a fɔra ko k'i da k'i balo cogo ɲuman kɔnɔ dɛ e yɛrɛ b'a dɔn fewu ko ni duntulu banna an tɛ sigi ɲɔgɔn na ka mun tulu kɔnɔ a y'a to yen a fana b'a balo cogo de ɲini karamɔgɔ ko an k'ale to yen an ka taa k'ale ye denmisɛnnin ye karamɔgɔ a bɛ sɔrɔ jɔn bolo Aruna Sangare wa karamɔgɔ ko k'ale ni Suwala Baya ko on dirait k'u ye nimero ninnu falen wala bon an kɔni b'a dɔn karamɔgɔ bɛ ɲɛɲini na nimero ko in na o kɔfɛ n'a ye min fɔ an tɛ jɛ k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna sinon on dirait ye nimero falen sinon premier nimero kɔni tun ye 501 de ye awɔ n'e taara kalo kɛ an ka chambre préférée don client kɔrɔ ninnu bɛɛ b'an sɔrɔ yen an bɛ digi digi ye kaba mana se kaba an bɛ kulisi ni duloki fara fara mun kan n tɛ sa a tun tɛ bɛ jaamɛ koyi nka tun tɛ bɛ jaamɛ dɛ nin bɛɛ de bɛ tigɛ cɛkɔrɔba ka nasɔngɔ la ka t'o d'u ma hali u ka jateminɛ ma s'o ma
ngoni mbede be tige ceworo ko na songora ka ta duma halu ka jete ne ma so ma kora ka fa ko be do no do la shinga ni na ai amale ole buta kalo gele mi ge hoteli ko no julangulo o de kado ye ka ma bele jele ka nawtal ni do ruba ni do karamo ki ba suru hoteli fare golobo ndogania abo ego senna na karamo ya gosi tugum na labade kana na fayana sono ala bi laba kamati yala ngale laba yere kana na fayana fono ko ego mi fo baga jugu do nya fo jugum na ko amborango na de ambora tando ko karamo ko kanye danfenye nga ani sabara dara anani fini dara kabidani ye kodo dum na ko so li dan na ide ko so li teba ko nga se kelema ko funa ye kodo mbaliya bi do de ama se kelema kamo ko ma se kelema de ako ma se kelema ni yo se to ye kelema yoro ko don de sero kenega o kodo na to bi to kelengele ni folu ka ke ma sabalini ka ke ma mu ni ka doko ambade onde do bana baga to de do koy pali bi mine ci gomina ngo kono jabi mine ci gomina kono boli bi mine ci gomina e ku mi to gi dimi par ko lo yoro do yere bi dimi do o bi ci gomina de o nyana de do bana de do ngo bana de do o yiri be do ba e jubi do ba njuko gacha nga olutani fo ita ko fa solo la chugomuna ikanyi ni kanyi kadamu ba ko sibe kan yele de ko ma ji de kan ni isele ko safe ka be fere wore dla ku ka jigite di yele ko fo lete na be mi fo abino fo do nagram ko ante ka teme nama kele gere gere tigi fore gere tigi ko ko to ko ni Marcel ko ko to balam ko fo ni gara ako biga so ba mange ne be gambala ko sa ata euro ka sa euro la ka ga nga ciuse bay ka ko sigi ka ma gali ka si ni ni ba mande ngone tigi to yi yili bi tigi goni balam ko fo ni gara karamo na le kele le safi bulo ngona le kele le safi bulo no na ya soro itinye do kele la fo pisa iba fo pisa fe barola le kele le safi wala bi kele le safi de garamo nyo yede no jora de kabalo arabu ga fe nyeni nye ko ni an jora de kabalo mangi bi kele le safi dodo kele la bamange ko ako kalande ngonnamu akwese ba do bimmi farina ngo karam ko ne to do de foni ya fo ngambe ako karam ko ne bi yoromna ki ba mi gadne ya ko ka tan sigi malla ka fere ke fo ka tanye da sirifu usman madana ay garaka anga si anga suma ko ngo ga mu fay no bale ba do ay dara bi bamananga me ci ko na lay ne ay dara sigira ko dari class sama ka be ke kameti ngo gara mo ngabe se ya ko do aba ga shegene ha maula tay aba to dlaji goro faye min to dlaji goro e yo soro dlaji goro e funa mi taga to dlaji goro e dew nyege ama taga to dlaji goro ka be taga alibe ma et ma mo ke fa to no sigile la ko abi fati mere dungo do wate kurabu abina na tete no ako kalande ke bi ga abla kabako mina kono ko ne to e kabako e ko kadaka ko mi yorom na de serbo isman madan na nyono ko ni mo mi yatola ka do fo kalai ka don pati ne ba do muna ya so atigira ko chamana na be siyo ko ni akwai ba ke ko mi yatola nyono do ko iga sega bakele me min bolo do iga singa to lu ka juru ngun tigi re ka o tajide la bolo bet aka boni kele fati wora la jama ire ta do fati wa jama be do ka na ko na ngaji fa mi tade me d'accord
obi juruse ondo iko mi sigiri solo obi juruse do le ay be ngalo ko be dala ka fo ka ti se dongo dala ayo ka baye mali la so abi se do kwa ka ko ke bunya de nu nda mele ko angote kwa ka bunya ka kana to ma ka ambla nyana ko amba mande ndama do ngata bebe bora min tabisro ko ni mbere be bora min tabisro bama kana de ndo go bama kana de ndo fama de ke balike o de ambaro o mafolona o tuna labona o maseduguchi ngo maseduguchi kuna o ti ko mi bi an ga fama e ke balike nango ambi bara o kama o be duguchi gumbo ayere ka loje de ka e ke balike kabi kunu fo bi do de be se go so ngo do de be se go so ngo garamo neko kibi kunda haydara ka karamo ile ba na kele sere gamulo de ka bele ka nyele ma dige de ako sigodi e ngo garamo haydara na ga haydara yawo anaga sarifa jama akumbe duti soro ba mako ble nga akumbe kene fere do yara akumbe fere o tise ka soro ba mako ble kinya do koy ngai kana hina de haydara mai panikira kama yeko ba madane kamante de ango de fo bele jere ayi kwan fa kamante few akanan galon foi dan fala nsugura ka yi la jugoro nsugura ka ya noro yelela wotoro la wa yelela ba kan be dapla ni pani papa ka kamanye mali ngono e ba do e pani chemin kamaye buye haidara iba fodo mina ko jela mugu melege inde ngo ko inda mina na ede angoro ke kona binya kan yine na de e ko jela mugu melege inde anya fa obulo bankana kan koro obulo bankana kan kara mo obulo bankana nge ba ko tinye do koro antara nye fa anya fa mo ere fo me mi no fa koro anwa nkoro ke yi amasa nga nyo anja mi mago me na sira joro do la ita do ki fu no siri dana ngo dana be be na ko ila sira rom na siri dana na ko kama ini wahabio ya namaradla angi ka boka tinye fo ibana to iko ko kele bina domina ni war dirima 10 millions ki ka tana itara na au conseil la ku ka do fara warinka ko mo soro la au conseil la min wulila ka jo aw che bisegini ko cera aw munu mi ka balo on de wosila ko aka tiefo aw munu mi ka aka du balo on de wosila ka aka tiefo aw senekelaw na monikelaw na njegokelaw anam bagamaralaw ko fe mo ni kono mo aw bi ka balo on munu nga sene wosila ko aka tiefo e o ngalo sutura tela jile nyana sigo fo iko ko dore sura ko min wulila bulo kono ko ni mo mi wor bo ka bi mali arme ku kata ku fani ya ka gali kele ko koro ki war di kafiru mo ta bi haydara ninne ni be alala nenni bi teme o ko e bi suno ko bi arme de mi internet in za fe kulele an no ngaje arme de o arme kafiru ya yana o bi ifuna sono bu ka kafiru ya mai ka boko fulade arme kafriya ne na mo mi ofo e mo boko di o daga fara mali kono furu makene ga benyana ne yo sutura ko alawo alako ko yo sutura no ala me e yi dungodo e bina afro da fara baka ya boto ta gi to fo tene ke je ka bani ko mabo gi to fo benyana idin flan o tiga bo gi to fo benyana dibitable de amen malika no fo be wo kono ngache o ni malika be wo kono haydara ede bi bo kibi horo nyani dambe fo mo ye kibo tako fra dine ka arabu ka dine ka horo nyani dambe kuma de iba boyro do iba tigudo horo nya ani dambe ngiba tigudo ko kuma na sina ama horo nya sina ke ko jonya ko aka ala de ko da o bo horo nya bora kamin kono o mo ka ho jonya o tinye jommo ya de awo ne taraboy haydara ye hagilla doni min diran tarika so an sigiran kuma na njori ka doni na kwa njoni ma onga kore nana o kerane dese ko ni yalla maka ko non labo ndi ka horo nya segi ati fodala ketatara gokara mo nunun toy haydara yi panique min kamande gokara mo nanyele lo safe don
ni ya nya fan an de mu ma ko jona jona ko kana ta yoro jata ngo batinu jankono na tesa ngoni ngara chorba do de ni chorba ni nesko nyoron chorba mi do nyoron do mina nyoro mi ko mi mali arrondissement dugu fle bunya qualité mi na de ko mi ne ta dugu nyoron to bo o nyona de la nga nyoron be du kelen tu te parce que ni ye nyoron du be ka fo ko ne se ma do mi ngono na to ciara te ko woro wolon fa ne te selebal du do were ka kuma ne te politique ka du do hal ni ya so man yon fa mo ala ko do ko tan ko len do ko tan ko la do ko ni bo mo ci suru ina bero ina bi mo ki nyo biire ya bebi tafora sorba do de an soro ina ka jomuso min bolo min na kele de kono ka bo wasolo kana dama de na yan soro ina de kala bo kele jara la de go kele jara la de ayi kun fa foro ba na folo la ka tebe na agana yama gulu bi ni kana o kiyen fa mo sorba bi na kele be na folo no fe denge ma boni na folo de denge fono mbora ni kele faati wore la ko kone faat miska kele mun prepare lu wati ka jam anga to segu ko ga bo angalama anga to jine ko ga bo angalama anga to dogome ko bo angalama anga to sexir bagay kunta de nga bo angalama e ko yoro ka jam fango du bla anga groupe yere de former anga commencer ku attaquer yere de anga jema nunu attaquer kafru do ala ko anga nunu de kele e ngani mbela jere bi ga fo war min fora ki ka bo ka war ko de ko fo dama do war ko ro anage wari fono ni ya soro tubobu yere fono nganya kami do wari daga tubobu fono nanu tuaka katena nayo lu do soro la nu ma do soro la ndo kala ma kade abiyo kono dulila mbena tara abiyo tatola o tiye filmu bane de scenario folo nganga dan filmu tuli bane do o filmu kurade bina dam ne sisa grigra de o scenario sebenga ke bela jele ni ra kwa nani bolo de dale ko ale se fila ka changara mbere minga kona ale ma se wuli sisa kwa avion te wuli ko ale se wuli tangara mbere ka ko grigra i se wuli tangara mbere minga mita alaka yamaru ya barake disigi ko ko kara mo tara kamina jama sirana tu ngo jama sirana kuma kan kelempe ay hafsul qur'an be ngo ay hafsul qur'an be la jele mo so do de ale tinte caman do ale mago tinte caman na n'a pɛrɛnna dɔrɔn a k'i kana ni juma seli de jogo filɛ in i ka kuranɛ haya de bɔ k'a d'a ma n'o t'i kun ale tɛ kun i filan t'ale ale bɛ ba tɛmɛ kɔnɔ ale taara kɛnɛma ta ninnu ko ale filayɔrɔ la mɛnna kuma kana gɛrɛ ale la ba tɛmɛ karamɔgɔ kɔni an tun ko ale ma ko ba tɛmɛ karamɔgɔ de waati tɛ caman dɔn koyi waati tɛ caman dɔn dɛ i kana sigi o la a y'a lamɔ ten ne cɛ ka denkɛ kɛ maaba ye bɛɛ jɔlen denmisɛnnin fitinin hali n'o bɛ taa saga kunbɛ la cɛ naani tugulen bɔ kɛlɛ tɛ dugu kɔnɔ kɛlɛ kibaruya ma mun na minɛ ne tɔ diya namara min ka bila kɛrɛfɛ an tɛ fɛn kalama ko in kɔni a kɛra ten de dɛ n karamɔgɔ binna denkɛ wulila ni kɛlɛ ye denkɛ nana minɛ ka taa an m'o wariko tɔ tiɲɛ dɔn o k'a fɔra ko denkɛ bɛna dɔrɔn jaralakaw ka ba mɔden ninnu olu sina ka t'u doni denkɛ kɔrɔ tugu yayibu n'i k'i b'a fɔ cogo cogo a tɛ sɔn min ko ra ba n'i y'a sɔrɔ k'a tun bɛ taa k'a tun tɛ na ngui kana kɛ dɛ e b'a ɲɛdɔn anw karamɔgɔ setigi tiɲɛtigi Keyita n ko y'a yira an na kɛnɛkisɛ jɛ kan a ko karamɔgɔ k'a fɔ ko kalandenw an ko karamɔgɔ ko naamu k'e ka arabu ka nin lajɛ bani k'i b'a dɔn ko nin ye kabako da ye k'i t'a dɔn nin ye kabako da ye an ko karamɔgɔ n ko fana y'a jumɛn ye a ko e ka arabu ka Ibrahima lajɛ e de ko k'i mago bɛ den la ala mana f'i ye Ibrahima den bɛ n bolo n bɛ fɛ k'a d'i ma denko promesse t'i ni ala cɛ
ala ma fi na ki ka den soro nige bale la ala ma fi ka den soro fendi salim e de wulila ka se ala ma ke imma ko be de ikima ko de be de la ngatla ko ne yo den soro ke no fa ala e ke da do ni filimo scenario se be ka fona la se karamo ko be ba de no o ti so do hale blonda la o ti so ja blonda o ti so eche na donu ko ko to boy ngoni rose na donu ko fe e gomi ankoro ke ko dusu mama do ko no ako mi suma na donu ko fe ki bo do ango kala kramo nganto do foni yo fo ande ke do ye ke gu ga sama so ko ina do kene minene ko fe to munum be bingali tato ko lu to yere segere o de kala ni ku folo de bingali ta kan segere amitan defan sama so dilana ngama komi on yanga bato ke mi no bi ka yiriwa ko so kanu de chika boy don anga ta bi fa bi folo na bengan o ko nga ko namara yoro min bala ni mami ya fam o ta kiye kwa kiye di sama so tige nunu kiye dambaga kilibantiya mogo de Ethiopian de wolo fu de do ko non do Ethiopie to yande do kene kata Ethiopie kawde ga olu be dambaga kilibantiya ka u ben num bemba koroma mun do num na so olu makalifala olu bulo hal nu ko famiya te kili ba so fu no mi dambaga kilibantiya de ka koy yes buke mo ko se ka fu ye bara nyoko nyoko ko sigu kunta la yene ma yene olu na me mo ko mun yera sera ma ko olu de ni dambaga kumana halu ye kene ganta mun so ron yere bulu ngake ja o sigile mbo kelene ka donc abna on tade bina ko fentre ka bo fira ma wa bi njimendo ade bo ka fanya na sino akele mega aka so famina ni tede wulila de ku bita o fe anga ba aw na mingo ci on bemba ko mo mbulo lugumanu mbulo do aka ala yere kemme ki nron lugumanu ni ana na minu ngo so lubulo ake ko jugu ka ci fe fatara ngalo dala to kake Ibrahima nyowana kaya de la de ko foga fa eche anga maut mi ma ya nya to no do ma fama o tan jigo ngo tan jigo fo babla ko no tale ko fe babla ko jigo do on jigo to ma molot mo bo ma denga kalaban jiga do kalaban jojo ga do a defili ma ga san fe wa befili mbaga sampo mamu no njawu lile do go mi ko no le mi nge jora ma wi go dula ma kana jigo imayewa ni yo kuma to ba fo ko mamu no musa ka tabe fulaga ka soro u bado no boko no da ma ke ko ka go fufara fu ka do na be mi do no fu gele kele ndo mama ma so so be da fe ko iya ye ki blala mina amma fongi ka no be ko ngo kede ma wara ko ga blala mina ko ke tu ma yi ki dabo kramo amen numero ni lare ante ko ke kale ka dagosi jo ko ke kale no ayo to ko disqualifiera machi kono ko ale disqualifiera amale awsa deria sura ya letu bo esi ni ngoro ala te jigri sulo to iba sura le fono be batru ni bichi mu nyonche kwa awo kramo Traoré badum itale tu ma fa ko ma ba le da de ale ko koni ma so ale tamat le sabadro ki kanga faade est-ce que ale man jugu ni ku fani ya ka gale nu ma le kumbe jona ale ka ta kele damna yoromna ko e kam mo jole do ka tege ci anya ka tla ka ko ne hagilla ko karsa
ma do ki yesu bara ba ken yes angoro ndo hayre do trawre ba ndo wani ndo onyo baba muro mine sa de on ndo ani ni dine bana wahabiya fa ni ka tro kam kan ci do de ngur tro kam kan ci do de kwani no mu tanyi won yeddu gele ngono ka ambolo do mina gele ngono ko ka ka fo fato gele ngono ya to kaga se gisi ndu nana kala ko so anje amata na me kata se matifa ne do ni matifa ti se ma fa ay bo mu so ko da kana so tan ndu na sa fe e do ni chama inviter anyana fato joke ne kade gi do ni chama inviter anyana mande do fo kade i dogoni caman invitera ñena manden bulon kono de ngi dogoni caman invitera ñena kula ko to cera de way dogoni caman de invitera ñena débat face à face religieux ni kanyano ama ken ko de ay ni ma so ma wasolo ngo ko yere malo de ni privé e go ni no ba kana ay na ma so ko ka balajara wala abita jora ka so andu gule do ame ko ambe bako na ko ngalo do nyena dro ko aka balaje na wele abta ju ala kene ka kara be nyena ya e ba fata fatika karmo moro bulo ko ka so hala makele le sa ko so bare karmo moro tmat lo ngala ko mamna atura doni sidibet ne fata me sakaramo ko tabal garamo ko ayo kuro ko no ko ala be so ko bi de ko moro te so ko be ko ala be so bi de ko ona ke be arabu ga ala min no fe so no me min do qur'an ko ko ale ataji ka je ka nye fo ka je explicit kan no ko bara pew anya me kele mi ya ka so bi ko ngobo karam go ti yonga te me na ke so bi fo lo ko ta ko do wari de ti ta nyi ni no so bi fo lo ko na ba malla ko ibe boka bo arabu kana ibe abo ngoera ko ibe kande solo mane bulo bara ibo sembara pe e gram anye mane be ngo batu do ko ka fo batu no ko aka fika yorom na be kare de sala ko na foko panga selifa kana o ma ke ka ba wo ene ko rega dunya fo malla le madda madda tanga tribunal yere jama soro le ko fenyi ne garo woro ko madi tarano misu wa madi temana no misu ne kroge ke ka donga foko digi do be gi ngari yoro jaw e tay yoromna digi do yi ngari li dam ne garo woro ko anga taw te bara o ni bebu bara min tabu soro ne kroge ni ma do kenega ima fe be ji jugoro ji daleme fiye daleme saraka ko sara daleme donika ini donike lawo de bika kuma ne kote de ngane bika kuma kenen ga donike lawo de biya itika kala de sebe do bla kana itika kala de sebe do bla kana sono ide nga jele bani ka fo ide nga jele bani arnas do to wadi sangare ko do wari mini dombi jisoli magan kolonji no kolon soli la kana fere mo maya uyo mene ka sena ya nyana ya ngache eche adara malo yado ni madala e ka foko akide do wele kana tangalo do ban suno ferela ya ngo ferela ya e kana sigara ni go ki ba fo ki bi kiraya joro ni ngoni ki bi kiraya joro ni ame kira boka yire ndutu kira ko kira de ale te kira yire ngale kira ko kira aidara jama ngani nege kana wabi o ki je nyoni ini wabi o tebe ipana ni chemi ngamaya aidara ite segiso ta vite segiso itna nga sigi filika do fiyo Cheikh Usman madana aidara ne koroke ngitna nga kira ka sigi filika do fiyo mami ni fonye abene fonye dom na ngai kelele sabe ko men kram ko balango foni bira ko ako chokoro bai kuma do de fonye na no en togoma che mo ko
cɛkɔrɔba ye ko mɔ ko cɛkɔrɔba bɛ s'a ma don min a ko a ye kuma fila mɛn cɛkɔrɔba in na ko kelen k'o y'a kabakoya ko kelen dɔ k'o y'a kabakoya ka tɛmɛ fɔlɔ fana ale ko ne karamɔgɔ ne tɔgɔma ne fa ko k'e fana kabakoya a ko kabako a ko nin cɛkɔrɔba nin ko nin donna ale n'a hakili tɛ lajɛ a ko cogo di a ko cɛkɔrɔba in se k'an kɛra ma de a ko a nana bɛn na sira de n k'i ye jɔn ye a ko ne ye Sɛkinɛ Hamawula den de ye ka bɔ Ɲɔrɔ Sɛkinɛ Hamawula min n'a ba bɔra Wasolon yan nin Wasolonkaw y'a d'a ma ka sigilen to Tamani mara la Segu région na hali bi dugu nin bɛ kama ayi o tun bɛ kunun tiɲɛ ye kɛ o y'a sɔrɔ 115 n'a mana ni tun y'a filmé o donni na ka na yira Wasolonkaw la k'a y'a denmuso min di ko morikɛ ma k'a y'a bonya dɛ ko nin de bɛ Ala dɔn a y'a lajɛ a bɛ k'a denmuso wele cogo min na bi sigiyɔrɔ la a dun bɛ ka den wele a ye dɛ nka o mɔdenkɛ de bolilen filɛ ka na ne fɛ yan bi k'a fɔ ko a nana bɛn na sira fɛ ne ko bɛn ni diɲɛ fɛn tɛ anw ka so yan a ko a mago bɛ mɔden na a y'a bila baara min na a y'a kɛ dɛ nka a y'a ni don a da fɛ o ma digi na koyi o ma n tɔɔrɔ ka d'a kan bɛɛ n'i ka faamuyali dɔ kɛra kama nka kabi cɛkɔrɔba se d'o ma k'a ye kuma de fɔ n ɲɛna kuma min ye n kabakoya kuwa a ko cogo di cɛkɔrɔba sera ne ma an ka baro kɔnɔ n'i y'a ye ne ko cɛkɔrɔba ma n tɛ se ka danaya d'a kan fo an ka a ka ti i siɲɛ ka danaya fɛnw na ɲɛna k'a ni kuma min sera ma ka d'a kan a ye cɛkɔrɔba ka kuma fɔ o tora baro la ko kira ko ale ma ko surtout kuma dɔ yɛrɛ bɛ ka yaala jamana kɔnɔ an t'a dɔn ni Moribo de y'a fɔ ou bien ni Moribo de m'a fɔ ale ko k'o ye kuma jumɛn ye ko k'a fɔ ko Moribo ko k'a bɛna jamanaden tila 3 ye ko ka tila faga ka tila gɛn ani tila bɛ jamana baara fo kɔni ko o dɔnnen don ni Moribo k'a bɛ mɔgɔ faga e b'a dɔn anw silamɛw tɛ anw ɲɔgɔnna de don donc cɛkɔrɔba y'a ye kuma kɔnɔ a y'a yira komi ni Moribo bɛ mɔgɔ faga olu minnu bɛ kɔrɔlen kan Moribo bɛna olu de faga ka bɔ yen quoi kuma in kɔrɔ tɛ k'a bɛna jamana cɛkɔrɔba bɛɛ faga ko kuma tɛ dan ka don kɔrɔsi cɛkɔrɔba y'o faamu cɛkɔrɔba y'i kunkomi cɛkɔrɔba ko a ma ko ne karamɔgɔ ne ka dunankɛ a ko nin kuma nin a ko an b'an bɛɛ bolo na nka anw bolo denmisɛnninw ka kuma fɔlen de ye nin ye quoi nka n'an y'a mɛn e yɛrɛ mɔgɔ jɔyɔrɔtigi da mɔgɔkɔrɔba da kodɔnna da an bɛ se k'a fɔ maa min ye jamana in bibliothéque dɔ ye dɔnni bulon kɔnɔ hali ka bɔ i ka diinɛ na ko caman kɛra i ɲɛna e fana kumakan de ye nin a ko cogo di a ko bɔn ni nin ye aw kumakan ye aw minnu bɛ ka jamanaden fanba ladi ka bɛn a ka diinɛ ko ma k'a ye mɔgɔw bila fili la dɛ a ko cogo di a ko bɔn ko n'i ye kuma in fɔ ne ɲɛna ne yɛrɛ ka dɔnni kaman kɔnɔ ne ka sigi fili kan na ko ne bɛ kuma in kɔrɔ kɛ min ye ko nin tɛ a ko cogo di min ye ni alikadi kɛlɛ filɛ nin ye a ko nin tɛ kana mɔgɔ kuma ka kuma kɔrɔ k'i ta a yɛrɛ lamɛn a ko anw bɛ kuma nin kɔrɔ kɛ Moribo ko a bɛ jamanaden tila 3 ye kelen bɛ sa kelen bɛ bolo ani kelen bɛ jamana baara ko a bɛ jamana in tila 3 ye jamana so min k'i ti ɲɛ faso ta kɔ min k'i bɛ fɛ ka Kanku Musa ɲɔgɔnna ladege faso kɔnɔ a b'a don i ni da la faso nafolo ko jamana fugari min bɛ fɛ ka balo fugariya la jamana kɔnɔ cɛkɔrɔba fana y'a ye sigi kɔnɔ a y'ale dɔgɔya parce que ale de karamɔgɔ ko nin bɛɛ y'ale ka mɔgɔw de ye a bɛɛ hɛrɛ dɔ bɛ se ale ma donc o y'ale dɔgɔyatɔ ye cɛkɔrɔba fana y'o ye sigi kɔnɔ sigifilika de ko donc ko jamana sɛbɛkɛlaw ani jamana kanudenw ale n'olu de bɛna jɛ ka jamana nin baara ko kuma in kɔrɔ ye anw fɛ Kɔmɔtu kɔnɔ yan ko cɛkɔrɔba ko nin tɛ baasi ye ko nka ko i k'a dɔn ko diɲɛ si bɛ ka yɛlɛ de ye dɛ anw fa de kan ko n'i yɛlɛla ka se sanfɛ i yɛlɛla ni fɛɛrɛ min ye
ki kana to ma shi ki nege jigi fere wala la ni yene jote yi jigi ti de to bo ni kuma ya na ke na girin yana numu ke chokoro ba hakile mo ale abla mina kono ngon jati ke mango chemoko ijagte ngone ne karamo ko tun sigile do ngone tun sama ko ngam kelele safe do ko chugodi ngwale abla mingo no ngote ama fo ki yele la chugo muna ge bi jigite o ngwale na mo ke na fa bi jigile le ma fa mo yeah mo ke o tun yetu bu daka wuli tiri de bu bolo do mina ge ngona ko fa o wuli le ko kale nyeta na yetu bu yo mune gata no ye bu ka foma o do bato ko no Senegal yani ko se France o ye Qur'an ni wona dula kule la to bu ye ni besere on bet wo bu bolo en non lache no mo go be kirala o ta fa ni ma boka ni mbara en kan yana boka ni tinya ko ko ma do lo bi kira re jati ga de to wo fere ka bonda ma kira jati ga do baba moro ka mata baba moro do ko solo ko ngo ka fa halin musa ta fa ko do dai la jile nya o fa ne to bu ye min la bato ko no be tinya ta fo ma yede oh karamo ok mame joyi ni noti ngulubali mode wa bidon ngulubali mode boise ba mode bamange ko namga ciude do ale bulo wamba do anasi ko wula oh ni ko roge soro dugu kono nanaka turo je ngulubali koni ngoni ya soro dugu kono bamange be da bakala kan watina oh abo me gabo atame da bakala kan oh ngwaga fo dugu digila ka wede ngone mo gede bulla ne fa kana yere kalifa wala ya ni demisanu nyine ne ba na kan ko ngone ma nyine ko de ako ale na dogoni mi ta dugu de ra jonya kuma te fo dugu mina olu mi se domina bamanan bogotigi tumi pendelu kele siri kana sugu jola anu bibe ngani yasoro dant mid dambe ola ngoni yasoro dat mid sigi dambe ola watila ngo watila bet misoro fo sonya kono na kabu bora sonya kono na kana chamanje taro foko na warana koro anye do ye dukenena do yera dugu bolona ngo do be avion kamana do be arabu boduna war no fe ekramo e ma do ko dine dambe tara yoro jata o dine dambe tara yoro ja kramo ganye no bele de oh babi dongul bali e ko kula ko yanji ga bu ko gurbu ka kame fo ka fa wule demisenu no ko anye demiseni be la jele go bannu ma o ma fa mu za tente sa o ga bo ti ko ma o yere ba do ko ta fo ci ko sa ba ko ci ko di ba o mi ga kule la ni ko arabu de ga warbo kono chinois ga warbo kono l'américain on ta bo kono ne re européen français bolo keto ga wardu ma iko me on nyam fa bolo don to e fenêtre fe ka jala da mai watara kana ci ko ma karamo ga fo be ma bo ko rasi ansira kenin gene de kan bawo da ngulu bale afo juude ko ansira kenin gene de kan ne ku ma de ngo dugu infle yorom na ni ya e ku fatika sama en agana ga kono ko abe to mo na nabi na mina de ayi kala ka barage de hawde ala ka barage de nama wuli ka barage ngwaye ha na no ma do ku ganu sebe de bara de mayo ku bolo kasla ka keta du ma ku kono te ka barage oh lulu bola ngacho na go kulu ya doye ay chesuru luga kele fege o ko lolo kele de anga sira bola wona ni ma be kele lo oh ngoba ay demisanu lafli ni ngondi boko yele ko kuma fina ko chigodi kada kamara tawda ko ne re silame de
ngani arabu do de ka wor mine o kuma dine na tabulo do de bambulo nani mo hagili bugota amisro kono duma irande ka wor bankono saudion ya benye fanyo ani saudiya masake ra sigira fa wa denge de anu benye wonye o kuma nga voyagera o ma na denge yin wonso o ma me dai di to ya ma o ma nim bamuru na to e karamo ganyo be ke o re nya nya wa wana nga do re fina anga dina ngani to maraba ani te maraba ye wandi te maraba ye de kadaka ni mbimbe na ni bulo ka 7 milliards ke sago siro ko dima ire ya fode ini sene injite basi e maçon ima maçon ta do bon kunya kaba ko ngate min ngala ma kura mi ya dugole de la itara benyini ni dine mi gonen to ni sira mali kono kira de biya iba mine kira ka da ni gi bi kira susu ni gi ba bo kira tala na kane shila tikai hakili ni kono ya amugu kan ngwa mugu kan atobe foye ko kadaka hal ni kiseni sura kilo bi mira ka ikana ma kana kira susu ni bi fa kira ya yini sira kile ngo sira kile mini baro ko fela ta so mini yar wolon fla ben go ta so ngo ki nyek mun galo ko ta so ibe boka ko mali denye hali nenen ngengo man nyugo an ye yaka galini Amadou Kufa ka kidede awo na madala ne faw ay yalla me minan fa na madala ne den akwa yalla me minan fa na madala ne dogono e kanin lame fen wo fen forina ko jenyo ya temanu nyo je o beto anga karamo ko haya ndelo awo atawsirika bidan hagli digi domina sa dongele do ngwa nyagamina domina ndaji buramane mande morike ambule ba to mata karamo ko dago ci ango karamo ko ni ma bongo akala yara ko afregera de ko mu me digi do ango karamo ko bilama infregele do ngache kametu doa silame doa silanda doa yahudiya ni chrétien do ngwa afregele me malide ni nyoje dogo ko laji burama ka fa kan dogo mande more ko me saya so anoye dogo ni mande more te fo ti se ka yana bo goddo re funo me ko antete me ko nyini ni be kre karamo ko abbe do dum bi ka jamana ya no ke bo nga dofo ka fo ti boy ka dofo yana e ako ni dale bo ko ko ako de do ako ni dem bo ko ango karamo ko wala ako da ko nya kele mande more ka kele nu nyuru be jombulo ango Mamadou Digo ako anyebo Mamadou Digo be ne o de en kalo anyeba Mamadou Digo ni na ko de en kalo da kurunya kele kuma bana scénario de semana ko anga film développer on me ka nyini fa Mamadou Digo tun jole be jongo be karamo bi chesro malla mi se ka so ko buye haydara wa fiema ka jela mguta fani buye sira nyoma kadaka ni mingo ku masenyi ko makina fibide on de kote ni chewo cheko ku masenyi ko makango makina fibide on de kote koni ta do batu ne ko kene kan dafle o yiminge kene kan do yela filimu damne na kele tono min no fe so tigi ni tigi bo do ngata ngamba o kele tono ngo kele tono no fe la o mai beka gen ministre ni divité en beto kada sika war ko en beto so tellement sere tugo ni beto Amadou tumani jigina tugo o beto ibe ka geni laban wari Francia sarabla kata Saudi atara ni libane bila ko robulo lu yemin soro re madala Hamadu ngaba mo soro ananano wari afa ananano wari kano wari ka kelentai ka bangata kirason benyana ou bien fochugo wara la kira jona ka sontana ay kira ko ete haya don wa hu jigi jogo lo janga kodo ware marché wulila ka jo go kodo ware marché wulila ka jo kira e min surala
ngo kira ye min surala ma dogo mo wala ne ka tla ka fo hamado nga baba ki kungurata nga avion te me do fle wala me san mo wala ne de na joro to o ya soro ya no ga se kira ma o to sira amado nga baba de ma amado nga baba tinya damene ni qur'ane ala to ko de ka bina khale bi do yi ne tebe aya se ke ga million keme flat tan ale ka do mi valeur ka bo million keme flat ma qur'ane kala ni malik million keme flat bu be bu amado nga baba yi se ke ka tabena okma abe jonjoro no fe kirate o ni bi kira joro no fe giba ira kira la de ko rasa amna kele da uye min bege filimu folo kono ko se dara ko e kanu shi sen na tay ngodi bani ngi kallo jankoro yanno be nyeben na ko ay on dige do ngoni nyebala anta do fone nyebala de on ba do ankara mo ko nyebala ko temanga be nyeben na amudu digwa meeting la ba mi ke parler de la culture là ni odo asmit ni sadila scénario fla de ni filimu kere asimiga jama teginto akaka jama bo ko surugo nyona ko kene sarata da fla akayira kira la ko bo mine e re fono kele o nigi bi kira kele kono o kora e kele ndorone kira fa be lesite fe mali den famba be ko be mi se ga fo kene da ke bi segi ngwa be mi fe ni bi kono to ngwa be mi fe yero anye bi kono to ni duri anye bi kono to ni segi ni kuma en ba na ndala saw abaw minu re dala awte duru yɛrɛ bɔ mali kɔnɔ wajibiya o yɛrɛ kɛnɛ ka bɛn ɲɛna karamɔgɔ a ye kira neni yɔrɔ jumɛn ni hakilima ti hakilima sɔsɔ Allah digedenw ka ɲɛ laya la a ko constitution min sigitɔ filɛ nin ye mali kɔnɔ ni laïcité b'a kɔnɔ ko ni silamɛ min ko k'i bɛ nin constitution in fɛ k'i tɔgɔ ko di jama ko kafiri karamɔgɔ ni kuma in na hakilima kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko mali in kɔnɔ nin yɔrɔ in na a kan tɛ cɛ ma a kan tɛ muso ma a kan bɛ bu ye de ma ka d'a kan constitution wi papier karamɔgɔ kelen min y'a kɔrɔta k'a yira mali kɔnɔ k'a dɔnna ni bɛɛ ye o ye bu ye de ye hayidara bɛ ji jukɔrɔ maa si m'o bolo ye bu ye kɔni ko ni wi in de ye jahanama tile anw ta fila kɔrɔ an t'a tɔ dɔn n'i bɔra ka t'o kafiriya n'o kuma ye o kama ko an ko a ma baatini kɔnɔ ko a fɔra ko sen dara kuranɛ kan ko bu ye ŋunana sen ko tɛ koyi ko a y'ale kun dalen sɔrɔ kuranɛ kan est ce que n'u tilala sen tigi la o tɛna se kuntigiw ma an ko ni kuntigiw de bɛ ɲɔgɔn na nin a m'a f'i ɲɛna ko an bɛ kun de nɔfɛ wa n ko kun ni kuntigi yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na sen o kama ko kɛlɛ bɛ kun de nɔfɛ kɔnɔ ka don dɛ n'e sera k'a siran dɔrɔn kelen fila faransi b'a jɔyɔrɔ in minɛ na o y'a n'a fa contacté tigɛlen ɲɔgɔn na taa fa ka hayaw sɔrɔ olu ye ale dun tɛ sɔn o ma a dun gɛrɛla fanga la komi a gɛrɛla Amaro la cogo min na nka sen na an b'a dɔn a gɛrɛ cogo in maa b'a lajɛ kosɛbɛ dɛ a kɔni gɛrɛla fanga la mugu ni kisɛ o b'a ka dulɔ la cogo n'i k'i bɛ ɲɛsi a ma ɲɛsi cogo kelen i bɛ bɔ k'a yira malidenw na fewu ko ni yɔrɔ min na bi ɲɛ kale kuranɛ na k'an kale kira la kira min bɛ dusukun kɔnɔ yan ko k'an kale kuranɛ kumatigi la n'o ye Allah subhanahu wa ta'ala ye ko ne Mahamudu Diko ko Amadu Kufa ka numéro personnel a bɛ n bolo wa n b'a sɔrɔ b'o dɔn n'o toliba filɛ nin numéro in kan ka sɔrɔ maa min bolo ka bɛn karamɔgɔ ka ɲɛyɛli ma an ka kunun nkalon de don min tun jɔlen bɛ tiɲɛ kɔfɛ tiɲɛ y'i sama ka bɔ a ɲɛ i m'a ka jalamugu taatɔ ye fiɲɛ na n'i m'a ka jalamugu taatɔ ye bɛɛ ɲɛna u ka cɛ bɔ kɛnɛ kan ne fa ye kana se ka ma nka y'i bolo don fenêtre fɛ bɛɛ ɲɛna ka jala da Mayi Watara kana i komi a ye cɛkɔrɔ tunu kɛlɛ kɔnɔ nka cɛ ka saga fa dulokiba jukɔrɔ joli ma bɛɛ ɲɛna Mali voilà k'a b'a f'i ɲɛna ko Mayi Watara e kɔni ne ka denmisɛnnin i b'i kɛ fɔ ka malo dɔgɔya sisan awɔ i y'i dabɔ ne ka baara la n y'i bila baara min na n ye jala da i kan na baara min nɔfɛ i y'i dabɔ ara sisan i wulila dɔrɔn i bɛ pɛrɛn-pɛrɛn i b'a fɔ kamɛti ninnu ne ka balimaw do koyi i ma donso kɔni ye ne ka so n ye n bolo d'a sanfɛ i m'a ye ne ye donsow bɔ k'a yira i bɛ k'a fɔ ko donso minnu ɲɔgɔn
iti mana kuma dabla dala imabla ni mission ni na ibla la mina jala min dare yika kama na jala daba ati jala dakun jala dare yika kama na de ko ika temeni haidara ka kama karli kadaka ni wahabiya bi nyogona ful ni ya wahabiya ka kira kama kare katla haidara kon aba minen ka daba dala o ba soro e kon mali wahabiya do ambe sira fo ika temeni ayi ika arabu tabwara ika mali ko kuma fo hiji koni mbi somi kun ne mata ne ka de mata ne ki fene ka mo pata nabe hiji ni la aya dila aka makan kay ñoron fora ba wa may wata ite min kalama ita do ko mbi min kalama nga service de renseignement bamako iba don a forlendo ni Musa Jawara ne ka service de renseignement a forlendo Musa Jawara ibi général Musa don ala ka hinama ne ka terke nga jenyu barak ibado aya ka service arrange mabla atara kala jini be anana ako sija ko ne duguni nouvelle beba ne ko ngo karamo ko ne ibado batinu ne ya nege nya nege ni birisi dondo do birisi temena wocha nana birisi irala birisi ne kala mo muso deto ne ya kale akabaka sinjila ka dima wiki ka garde ko ati jafo Musa sisan koni ika service de renseignement be ne bi si cuko do iye mundu ika sosu ne ba do ala ba foni Musa ika suro fana kera munye ala bina foni téléphone personnel Musa ira sirama oh mai wata Musa iyaye nya nege fontara ta tege matu nene yi bele nene yi bla barala ni ye bara ni yelema may watra ni soro garami nya keka nambara dogono ko min dilana ko ayenga dem fa kani dogono blanyi wona ba tinya dogo ba tinya do ima e madda garanye ke ni mawa ba tinya do karabasi ni ni dama kara ngadde do ba tinya do nene dogono tinya wona dogono ne ka bala wahabiya nodo budo gamay ni bolo bone bolo kati bolo do arabu ko wahabiya nunu bolo uki blaki kati sigi nyine wo dala kibi malika konona may nemi blaki kati sigi porno loje la mini baro ko fe kam mini baro yele maka ki bolo bureau de réunion ye nemi blola nemi blangi ki sigi wo dala ni marfay ko malika bi bo wo kono woni yere sisa ko akira muso te mesra ka doyi ka fuika mesra may ite woni to ne mi blani na ne bla mi na ibika haydara ka lankar limite akadini makuso abene demen ka kala temenayi ibla la mina jala dari kana mina nindo ni sembora ki sendo ko wala ikana sirado ni segina mbi sen kari may bata kira manka ete classe makono ne de folo e Chérif Ousmane Madane Haydara ko fulana do Mamadou Digo Sabana do Umaru Murutigi nani na do Suwala Baya duru na do ete classe ma ko ete foy soroka do fo mali de mana mendi ite mana kanda bla ko jahadi sinu ne ka balamado ibalamado jahadi sidi yoro be iye mali wahabia imata koko imata bako iya kala tayari ya kono ambe na ya ite mana kanda bla ete watra la do fodo ite watara la dofo ita don ni ti yere do singa na sunga afina na jona ka bimbiti wede de sono dondo e bina kaso letiya way bina kaso e ma wede ya may ibla lamina ibado tika baraka tafel mulo balikuma mara balikuma adabla mini baru ko fe imabla ala de ibla lamina jala min dire kana ni tara yire ka misri la sebe ni koro jala ni addara ikana de ko ika temeni Chérif Ousmane Madane Haydara dogo yam ne fa ngona sere no fono mbe hagato ne ki fado na bato kono Dakar kuma do la be soro Dakar te esugo ma fuko anjame de do ayo mana ke min ko ni
ko ne to ne gindo chamandla o ne fa kangarda kalande halibide edenenna aflo de sebe kelela ni ngwa bi so ngade misanu suka bla nyona ne mbamuro de no fo abi ga lala to wuli ku ko bade ni ko numa dangare ko kam yala kuma ka mun no fe aw ka tayere ga lala to lo de fa ko min ne ko akere ko min be aljina ko mama mi ga kuma ye e bi ga selini qur'ane mi o de be qur'ane do ete pa paga do samina wa ata na ko min ni bi ko mi ba tanga de fuware ko do mbali fle tu mariam nega fa gi ka de nunundu iye chama bo batin ko no anyayi abi ko mi fono uye ngalo nda ko dogono ke yi ka de mi fa iya ayira ko mi ibi dogono no fe o anta fo karam ko yisu tulo baye ka fo eni dogono no abi fa bele dogono horo nunu minu mber blunda nunu kolosi inu bi fankele ko minu mbe dambe nunu kolosi inu bi fankele da yoroni ndo de tora dron fa ima songa boka ke suno ibi se ka yato la ka joyoro so aw kadaka anya famu ni ya ye wahabiya no toyi ibi se ka bedda mene ka banku na dakuru ya ke iko mi haydara be se ciwa na bora sisa kan tinya fo mboy anyi nyoko koli ce kuma ni mabe do mena ambita nyoko nyeke karsa de ya fo ko malika arme ko kafir do mutara amadu ko fakale ego ko ay haydara ko me ebi sira e ka sigi folo ne bi mugo ne kiseta sisa ibi kufa no fe ibi ya ka galen no fe ni jere ko ni na anno ko yara doron nunu ko ni ambu ko dugu yin gal ke ko jahadi tumbi abana ni betar kise do yoro teble arme do yoro teble be ba do ka foko misi gembere ate se ka jahadi ci ake ala ka deme foytina ni tumbo bu ka afrika marfati ko la o ni nunu be bana ci ambi be ko nunu ne ka fa commerçant do aka ka commerce ke nga fa ibi taxi nunu sarabe ate mani wa kada ka iko tumane made ko akana jona ko amasigi folo muko sabade to bi to tumane sirana na kuma kilindo ana ka kala na ka kise ana ka doni asirana da ka kiedo ni birisi tuma so atise ka musa mene ko birisi ko tumane fa dara kuma na ga tara muko sabade mu to ko fo chama sara kele ko ne do ma bla anga fa anta sinye do ankon be mi fi ma kele ni be ni mogo ka sebe ko aka sebe ko te kufa aye dugu jeni aye furo jeni aye mogo faga cuko bela maliko amma boko nga ika kafiri ya fora don be ya do sisa ki dimi mamadou digo ayi ka kafiri ya fo be ya do mamadou digo amadou kufa ka numéro babulo ita fo aka boka kinya fo mogo ye ni ya soro aka jigi kufa do sino be ko ni mbado nyeku muni param ni te kabi fiye ya ka jala muguta ama sigi ka ti sigi misiri ko non ne ba ko so ga jagmo aba sigi nefa yoro wara te ko ansiti antaka yoro soro malinde torambolo ibita ka malinde de toy ka dembulo ne ka fa ni mata ka malini nyalen to imaki ka faida sheki ne kon atagara ka jamana ni to bolo doka chogo dora ubni chogo wara e kanka temew ka ngani ye mali mine bi iko mi ya mine kunu chuko mi ka di tubabu mo ni ye mali mine bi ka di tubabu mo wari nofe wari ni abe to kele ni kono ikana siga ne fa nan sera ambi joni rola ay amba do ni foli ni iba sori mamme na seri ma ka ka folo amba fo hot tep